min ɲininka ko ale ye suman dɔ sɛnɛ maana ɲɔ suma ko ale ye min sɛnɛ a ye min sɔrɔ ko a y'a feere k'a ka juru sara ma jaka bɔ a la o kɔfɛ a ye suman wɛrɛ sɛnɛ a y'o kɔrɔlen min jaka ma bɔ donc a y'o jakaba a y'o fana feere k'a ka juru tɔ sara mais a tɔ min tora a ye kɔrɔlen ani kura in jaka bɔ a la mais harisa kɔrɔlen ka jaka ma ba juru b'ale la wa juru b'a la ni kɔni ye suman sɛnɛ a ye nisabe bɔ i b'ale jaka de bɔ fɔlɔ jaka bɔlen kɔfɛ a la tɔ min bɛ to i bolo o de y'i ta i b'i ka juru sara n'o ye i b'o feere k'i ka juru sara ni e m'o kɛ a jaka juru b'i la i bɛ a ka jaka juru bɔ dɛ n'i ma bɔ jaka juru b'i la donc sɛnɛkɛfɛn kɔni n'i y'a sɛnɛ a ye nisabe bɔ juru min b'i la o tɛ bɔ a la fɔlɔ dɛ i bɛ sɛnɛkɛfɛn n'a ye sawu 300 in bɔ a ka jaka sawu 30 i b'o bɔ a la dɛ to min bɛ to i bolo sa i b'i ka juru sara a la hali n'a y'a sɔrɔ i bɛ a ɲɔgɔnlama de te a tigi ma wa ni sawu 30 in bɔlen kɔfɛ a la i b'i ka juru sara i y'a feere de wari de la k'a tigi ka juru sara wari la wa sawu 30 in bɔlen kɔfɛ dɛ to min bɛ to i bolo i t'a ye o dɛ mais ni e y'a bɛɛ feere tɛ bon i ma jaka bɔ jaka juru b'a la hakɛ min tora a la a b'a ɲini k'a sara cogo min jaka juru b'a la k'a sara bon ka ɲininkali surunya ninnu jaabira siɲɛ joli ko ko tɔnw ma ɲa sunnamɔgɔw ko u ko tɔn caman kana kɛ k'olu ye tɔn dɔ kɛ donc pour ka fara ɲɔgɔn ko bɛ wari minnu sɔrɔ ka silamɛya dɛmɛ n'a ye dɔɔnikɛbagaw ko ahali sunna wal jamaa de fɔra mais ahali sunna wal jamaati o ma fɔ ahali sunna wal jamaa o de fɔra a bɛɛ bɛ se ka kɛ sunna kadiri kɔnɔ ala fahamu salafu salih minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka min kɛ k'a to nin tɔgɔ kelen na a b'o kɛ mais jama ni groupe ahali sunna wal jamaa de fɔra ahali sunna wal jamaati o ma fɔ dɛ sunna mɔgɔw ni jama caman o ma fɔ ahali sunna wal jamaa o de fɔra jama kelen de fɔra jama kelen pewu de fɔra a ka sɔrɔ a bɛɛ ye sunna mɔgɔ ye a bɛɛ bɛ salafiya kan a bɛɛ ye salafu salihu a b'o taabolo kan o de fɔra mais kelen kelen n'a damana parti ni damana tɔgɔ ni a ka damana manhaju n'a ka damana taabolo ahali sunna wal jamaati ma fɔ mɔgɔ ye bon ko dɔ bɛ yiriw de fɛɛrɛ k'u bɛ siri tigɛ u bɛ cogo de o ye ngalon de iri ka baara ye de ka bana de furakɛ mais u bɛ fɛn o fɛn fɔ aw ye iri u bɛ yiri mugu ko nin bɛ ka garijɛgɛ foni dɛ u bɛ nin bɛ siri tigɛ ka bɔ i la a bɛ ngalon iri ka baara ye de dɔrɔn ka bana de furakɛ banna iri ka baara tɛ garijɛgɛ ko ye iri ka baara tɛ ko a bɛ siri foni ka bɔ i la bon ko sarati duuru min n'u dafara mɔgɔ kan ka bɔ faama kɔfɛ Sheikh Salim Fawzani delila ka ɲininkali ɲɔgɔnna la a ko a tigi ma mun b'i ka ɲininkali lase nin ma a ko a t'a jaabi yɛrɛ a ko b'a tigi bolo i y'o kipe a la a ka nin ko sugu bila safe nin ko sugu ye mun ye n k'u lajɛ n'u saratiw dafara n ka faama la n ka bɔ a kɔ a ko mɔgɔw ka nin ko sugu yɛrɛ ɲininkali dabila a dɔ a ko a t'a jaabi a tigi ma a ko a ka ko wɛrɛ ɲɛɲini min tɛ nin ye donc min fɔra ala ko hadisa ciden ko hadisa kɔnɔ de illa an tara'u kufuran bawaha wa indakum min allahi burhana hadisa in naani b'a la sarati naani b'a la ciden ko faama min bɛ silama jamanaw mara faama yɛrɛ ye silama de a tɛ taga bɔli ka kɛ o kama ko kɛlɛ ko naani bɛ hadisa illa an taraw fɔlɔ ka yeeli kɛ yeeli
kay fenye kamunye kufran fulan aka kafiriya de ika kafiriya de sarati sabana bawaha kafiriya mindo fana kafiriya dogolente de kafiriya ni doni ke baga nyogon soso bala nimbi kafiriya ninti kafiriya mote bo fama ko fe no kafiriya parce que ama bange o make bawaha kafiriya min bangalendo dibitala soso le sutal ninte sabai nanina wa indakum min allahi burhan kafiriya infana delila baw bolo qur'ana ni ciden karisa sahalewun na konni nye kafiriya de sarti te makenani yawa ninni sarti nani dafara duruna bena qur'ana ka qaida kono fattaqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsa illa usaha ninni nani dafara akasro fama minni sarati nani dafara la sarati duruna aw bese ka bo akofe fanga mimbe awula anyogonate fama ina aw yere bado na bora kofe abese kata fama inta akabara ke yorola kata bila ka sokono akasro fana abe mimbila nola mugo sorola nimbese ka bilale nola min kausana alaye ata leta nyogonake o hakili sigi bawu bolo ate ko ma beta boy ka dobila anola min ka jugunay ube kata dobila nola ni mimbe kelenye wote bewuyo akasoro shebe awye abese kata aleta kata bila ka bara yorola abi mimbila anola o fana bawu bolo koro adale mbola o kausa alaye naye ninta ka boy bara yorola kata bila ka sokono abe nin sigi kalate mogo wagashi jolite bo sarti durna fuleninde odiato Sheikh Albani ko ale bafo ko har ni sarati nani ndafara masakela har ni kafiri de kafiriya jele sarti nani dafara ko ale Albani bafo ikana bo akofe fo aka soro shebe wiye ni sete awiye akana bo akofe muno semino ko mina safahi akwa bennaluma yala fama dabbabatu bale bolo fini tigu bale bolo marafau ba ale bolo awuna bolo kuru ka wule kwa beta fama kele ka boya ko mina safahi ni nyennaluma yare fendo mbali yade fuita aw bolo ni natige murute anaka bolo kuru aw ba fo kwa be tile fama ni dabbabati mikuni sari uni feuna fendo mbali atoya aniki yere halaki ala ko la tulugo bi ayde ko ila tahaluka akwa kana yere di halakima donc sarti durin fuleninde ninni nduru dafara de boli be ke fama ko fe aram palasema baw bolo parce que imamuna maliki ko ako jamana ka situna sana ube sabuina sana ko jamana ko ke fama tonyali kela bolo akas o kausa jamana ka donkele ke ni fama ta kunna imamuna maliki rahimahullah ako jamana ka sambi wolon fula ka ke fama tonyali kela bolo fama ko ni be jamana la o kausa jamana ka su kelenke ni fama tala donc fo mogo kan nonu de kolosi saratu ye nonu de sarati munum be mogo bo fama ko fe o yenni sarati duru de har ni nani nda fara kafiriya bangali nyere kera me sete awye ni aw ka kata fama boy abeke joli bode abeke kasara de abeke nyugo halaki de ate daga ya ka bo ko fe nabe hadama dawun joli bo nabe jamana dawun joli bo donc ni sarati duru de be ala pour ka bo fama ko fe ni sarati duru de bala ni nunu madafa aya toye aka munyo aka sabali aka hakke min baw ka aka di aw ka hakke min be aka na ma di aka tanyina la fe ci de nyande defo nim famura bo e piambe min fara ka fama kola aw be sigi haranka silama nyemo dobe min ke kata sigi ka fama ka defu ko ka lebu fo ka awa puru ka koniya do jamana dum du sukun kono ku lasu katama ate ahli sunna wal jamaa ka qida kono minye balawu yere se silam ewa depuis se bon minye fitina yere wuli depuis se bo telela ni ko sugu de do kata fama la gosi
ka a koniya do ewa population du sukun kono usmana ta kera nin cogo de la abdullah ibn saba yahudiya de do aya yire ke silamai kana madina na tara gerem mina tara baro yoro mina beto ka usmana togo jugu fo ayen na folo kete de ayen nin kete ala ya ke madina sebon do tumbe ye mumini dafale unde tumba ma mo sore na sigira min kerfe ko abo baro sugu ko doro ba fa ka dabiro be wude ka toy amma mo soro wurula a wulila kata misra atare misra na tara gerin baro yoro mun na be usmana togo cinya ka lagosi fo ye jama kulu do soro yerela munun be faraka ka usmana kele nko ano jama de nana ka daga da usmana dala fo ya faga aya soro seba wu chaman be hiji yorola seba kelente usmana fagalila ani ni mo jugu ni khawari jure nana ka faga donc o de yato doni ke ko ka bo fama ko fe ahli sunna wal jama ko ka bo fama ko fe avec ni konu ko dama doy khawarijiya bara ko dama do wodero adobe obeke bi safe ala kan kisama ka bo fama ko fe ni bamuru ni kele ni ne khawarijo bara do har ni mi nyaake ni aunte se ka fo direte ye khawarijo mena khawarijo bara ko ni abi bolo ka bo fama ko bi safe ka bo ka kele khawarijiya de do ka bo fama ko fe bil khawli manam mimbaruka dere sunula erinyo yorula fama bil lagosi abe sabute puru kan nege bo jamana dewna khawarijiya bara de do ibafu nonu de mal khawarijul qadiya ko khawariju sigile khawariju bara de fana khawarijul aqdiya abi iddu sukun kono konnin te famai kana kuma na yerede ni abi iddu sukun kono konnin te famai mo manka tugunnin ko mo manka lame mo manka kanya markante hari ni ma kuma ima kewale ke ninni biddu sukun kono i fana ye khawariju ye khawariju aqdiya khawariju ya biddu sukun kono awa doni ke bawo ko khawariju kuma kela o ko o de ka juguna beye parce que khawariju kuma kela de be ke sababu ye ka ba murtigi wuli parce que ale de be mo la so famama donc bahara wude do be silama be munum bu dambe kata silama mani silama nyema na abu bolon uni sunna teta ciden ko man arada an yansi haliji sultani falyaqujuhu bi yadihi wal yaqulu bihi fa in qabila minhu fajaka wa illa faqad addallaji alayhi ni hadisa salende ciden ko nim mugo min ba fe ka fama konanjiya abake ka kodo ke uba ye kodo fo e ba fe ka konanjiya kai fala yubudi lahu alaniya hadisa damna yuri ciden ko kana fo kene kade ibake ka konanjiya min ke fama i kanu o fa ye kene ka be ko mede ako faliya aqujuhu bi yadihi ako fama minana boloy wali yaqulu bihi ina kelen ka te yorola ikele na kele afona inibe kuma fe ni bonyani kortai ani majigin ka jate minan ni nyem marabagade ka ina mankana ikera don ke ba chogo fama bi sanfe kuma ye ni majigi ani nogoya ika bilasira ciden ko ikele na kele abilasira na ika bilasira limina ako alhamdulillah odon na mi ka bilasira limina ciden ko alaye mimbila eka yitake fengore tika yitake ni ale mi ka ponanjata mi ka nyamare o dunubu no fe la soso banele na cheme e ko ni take en ko har usmana ta tumami usmana ka koy ngurila do ko usama tama koy teta konanjiya ke usmana ako ni nebe ta konanjiya ke usmana nebe no fawya safi hari ni ne tara konanjiya ke usmana nebe no fu awde keneka awa nete ewa damin datu lendo ni ciden ko kana dayele nete ko dayele bagay mana fitina nete ko dayele bagay buno seminu fana do de la ka fo ko fama be nin ke ate kuma do akonna be kuma fama fe am dono fawde ya ni am be kuma fama fe an kana fawuye kan kuma na fama fe o be na be kuma fama fe am bo o de fe au nyala ya o be an ne fama de ce
wodi ato salafu doko ako doni ke ba nyuma ahli sunna wal jamaa ka doni ke ba nyuma ye mo jumaye mo munu nu be population koro ube fama defa mais nu ni fama lankoro nyara ube population defa hakli nyuma konanja baga nyuma ahli sunna wal jamaa ka taboloka salafu ko mo nyuma ininde na be fama kora kele ni fama kele abe kele ke population ne mais na be population fana koro abe kele ke fama yi konanja baga nunu de na kele ni fama lankoro nyara de gumi be population ko de gumi be tora min be jamana ka bo faye ka konanja kai mais na be population fana koro abulu fana lasude ukatugo fama ko kala soso mo nyuma yen nunu de balmu namme nanta nin tabolo nunu de ta fitina te bo jamana nunu kono parce que problème ye minye na nyafo ba fambe mo safute mo safle tewo munu mbu dambe kata dina ni silama nyema ya yere mode silama ya yere ka akida nyuma na tasira nyuma ye munu nyawulu yere mudu de kala ko famu bara yo yoro dewo aqidatu ahli sunna wal jamaa fama koda ode makala kitabu fana de dilale mbaka kitabu de dilalembe fama ka koka kide nya hadisa keme ani hadisa tani nani de nati fama kola abi hadisa sahale hadisa min be dilo fama wala hadisa keme ani hadisa tani nani kiyelo ni nati fama kola pour problème min bala ko min bala ayode nata be hadisa sahale tawa dobo kanto fana ko o hadisa kunye fama kafirude ko awun tawute kasoro hadisa be nana fama tonyali kala wiredeka abe kunye fama tilele ko Abubakar nyogona Umaru nyogona kuma bo o batolila jombe kuma jomfe ko mo katugo ko hadisa nana yere ciden kambe fama tonyali kala uni fama jengele undama wodi ato ciden ko wayi ndaraba jaharaka wa kaja malaka ako hari ni fama yi boyi ko de la kikan na folo mini la tuwa ko to ako wayin jawde ato ahli sunna wal jamaa bafo wayin jara wayin jalama buna wasinu bafo hari ni fama yesu nyali kede hari na be dolode mi hari na be jeniya de ke hari na be lutiya de ke na ma kokko ni ke komi anye sarati duru min fo kafiriya jele no ma sabatala mimbe ekatwa ko ikaka kuma lame na yi nyamra min nay ka ke kana soso fo na yi bila ala soso ma domi ba fo ndete sigan ninke ala soso la tata al maghlu fi ma shatil khaliqi no ta yire ka bo ko fi haruna ta be ka kelede ita labato tuga ko ala soso indela me na yi bila fen daga le min be tuga ko la donc ala ka hakki mandama anyeni haklina jigi fitine ke ko munum bambolo nimbaruka aya fama ya donta ya bote anka deresula ka fama lagoshi ere nyawula fanyuma lagoshi ere je susula bidonu dila fama be lagoshi ahli sunna wal jamaa fahamu salafu salih atuka gira kono alaka hakli mandam bo koni mo min be ni barasula be be an kan tige ka boran bo atigi fana nya fo chogomi atigi be qatawde la an ben ne shihade kai ka kunnan jiya kai basiga be bara min fana la an nya fo chogomi anta se ka fo ale qawarje ka le bo islamiya kono nana na ma bo islamiya kono fashigi bara ba tigi bolo an be kunnan jiya kai abe bara imbila chogomi nama kunnan jiya nanya kunnan jiya ka amamina kan tigela anan tige baliya islamiyam maslaha de bella jola parce que hada mademmi ni komi ma labbo islamiya kono ka ke kafiri kumba bo musrika kumba ba ni islama de do me fasiri bara bo boro o tige nyogonya islamiya maslaha de bella je nanya do nanya tige atigima anyere tiga atigima obeke sababu abe komi na ababila islamiya maslaha balamba nyere tigala min nanya do nanya nyere tigala ote ke sababu na be ko indabila obe do faraka fitina yere na ka balaw yere de ka kata islamiya ma amba yere tige to e tout surambe ne se amin ka amba kai
bo ke te qisa sahante maga diga men gilondi soro maga mo kana nunu lakale yere ko doko ewa ali ni ciden de laka tamake ko salli fana uma salli uma la sara salli bo ko ali ya ciden yin ka ko masalli fana sallama la sara salli ko ciden ko anyo obeke depuis sogoma kafiri do sara kafiri do kaburu ambake katamo de ka nunu nye israeliyati de ngalonde nunu nye ko yalla ibe nasti hajjumande ke demisanu falaye yani sunna demisanu seka nyogom mine dina ni barake to jumanna binti seri to bon kwambe seka konna jiandu man ke sunna demisanu ye be seka nyogom mina dina ka bara to nyumana konna njia folo dusukun kalasi dusukun ka kalasi ni dusukun kalasira aw be kay sunna mo ala fahamu salafu salih kelebe mi ni dusukun be kalasira ne be ala de kama e be ala de kama ne kala nyini te e ka bi ne ka wuli e kala nyini te e ka bi ne ka wuli ambe kala nyini yede sunna be korota chogo mi mo ba fahamu chogo mi kelebe mi folo fu be kaninde fahamu dusukun kalasi odiya to al abe aya kun qul hadhihi sabili adu ila allah foramuna dusun kalasi mo shi kana ke nibe wolele ke katirema mo kana wolele ke lay kata jama ika jamama mo kana ke wolele ke ko nyema dobi wolele wolele ke kata adu ila allah ala bashira be ka wolele ke kata ala dema mo be wolele ke kata alama ni yesira bila cinya yirare ila ibe dimiwa ebe ala tade nyini ebe wele kata ala tade ma ni e qatawra o qatawira le kan ka dimi ini jombe kele adu ila allah an kan dusukun kala shi alai fulanna ambe ye sunna demisenu de ambe ala delala kan ke sunna demisenu ye an ka kala fulanna an ka kala balmo kalanka galele kalante ko denede o ma utitu min al ilmi illa qalila ni ekera chogo ado ko fitini de bibolo kana kabayire la de anka kala aqida kitabu do be jiya kono nuyu ulu nyini mali yere mali ka maktabu tu togodo yere o ma she ema ulu kala ni eya ake ka ke komi sunna famu be kelende bolo ube salafiya famu be kelende bolo te katawla wala aqida kitabu do be omi ye imu to mi abada dina de bu kono fana donc an kakala hari bi wakati be iki yere jate mina kalanden fitiniye komba ne ba ke ka damina de I jate mina wala doni ke baga ban munun temena iku ka kitabu ni harisa iku muraja iku mutala saudi ka karamo do ya fo ahmad ibn yahya najimi akulu ka karamo de la ka fo uluye ko mogo suni tile ni tese ka mili leri tani woro ke nibe kitabu laje ka mutala ke koite jate ko kalande ko luka karamo de la ko de foye ko suni tile eri tani woro ni etese ko ke mutala ala koite jate ko kalande foy kam kitabu de laje kam murajade ke kalan kan ni karamo nyuma be kalan fana nyini chogo nyini sogo chaba de bala hari sanin kana deresula mbake ku nyiu mutala mbake ku muraja useminu ka kitabu kuno ako nyini chogo saba de be kalana folo nyini chogo min kausa kala nyini chogo beye karamugo nyuma ala aqidati salafu salih ika kala ululai kashiga koro kashigi karamugo koro nafa do de bala minte ab ibe min kala bolo imay mogo munu sigira shegu koro kasige karamogo koro ani kalanden ni mi masigi karamogo korati adabu kele ni sigira karamogo koro abake kila kala oye kelenye fula karamogo ka kuma chogo aka adabu aka yere majigi ibo o kala bolo
dusukun fere dusukun kalasi kuma cogo wa kuma nogoma alanya siranya ibo sara karamo boro fi samtihi wa dallihi akata cogo akuma kuni cogo akalla hala cogo ibin nafa chaman de sorola wallahi ni sigina saudiya ka shehu nunun koro i sigira ukoro iyu lame kalanye minye doni ye minye e yere besira majigi min dula ni shehu bang abdul musin abadu fole muhaddisu ahadil madina be ale de ye ewa hadisa dombagay hadisa niya fo sanadu be ba kunkolo de la te kitabuta hadisa na saradu be ba kunkolo de la min sigira koro sinya joli niya nyini ka min na tara ba fo ladri ntennindo ladri donc an ka kala an ka doni ke baga nyuma ka kasetu lamme an ku ka kitabu muraja ni obora ya fulana adabu kitabu do dilala sabana kitabu do dilala ulu dilala adabu kalan cogo nyini cogo nyekelende fo kasige karamugo koro akode kausana be nimo soro kaseti karamugo ka kaseti karamugo nyumo ahli sunna wal jamaa ka karamugo nyumo ka kasetu ye aqida kitabu munun sarahu ye tawhid kitabu munun sarahu ye muhadara munun ke ku ka kasetu lamme ako kaseti ne kasige karamugo koro difference min bolu nyogonche inyate karamugo la me kaseti itilo ba ka kumala kumi ni iba koro aba fo chogomi me difference min be iba koro ani kaseti che inyata la ako kaseti martaba fulanay ka doni nyini nay martaba sabanna kitabul lajli kaka kitabul lajli ima siga siga kramo koro aka kaseti tibolo kitabul lajli me ni kalande be kitabu munun lajli ikana kitabu be lajli de danna ya be munun ka doni ke bagan sere yara min ka doni na ka agida nyuma yala ibi wulu ka kitabu sege muhaqqiqina parce que kalanden ki yere kolosi mogo ka kitabu nyagambi balo be bidia bala e kano kala parce que eta nyuma na jugma do ka bo nyogona muhaqqiqina uta ulu nyini ika ulu de muraja ku kala uka kitabu muraja ku kala donc ako doni be nyini ni la hala sabadela ako folo la doni nyini chogo fula doronde tumbe chogo fula la hala fula doronde tumbe ina sige karamogo koro ube na ka kitabu laje mais awun tilela ala nana ka sabana faraka kasheti sabana faralaka ka seti lamme ewa direti rebe sisa karamogo be kala internet la direct abe deresu mindi ba ke kalamme donc an ka kala nyini ni chogola konni de fulana de sabana ye munye anka adabu soro anka nyere majigi kalande ni koy sunna mo salafu salihun majigi de yu katabolo yere korta tubolo e wonde la ka fo karamugo ni ala ya togobo jiya fantanani ka barika do aka kuma wula iba soro ni tara laje tara kala yere majigi bagado man tawadda lillahi rafahullah ni mogo yere majigi ala de bi korta mais ni mogo ko ne fule yam fere ala bi ke dengenye bileni de ki jigi mogo ti yere hubbu juhur yughshimu juhur Sheikh Albani yo defo ako ewa nka do kanu ko abika doniya abika bangeli ko kariyere de mogo ka kanu be yoro nka do ako bi bangeli ko kariyere de ete do yere o an kana korto an ka yere an yere majigi adabu al ilmi wal mutaallimu kitabu dilana ninka Muhammad ibn Salih ka kitabu be kitabul ilm ikawulu kala hiliyati talibul ilm li Abdullah Abu Bakari Abu Jaidi kitabu fana dobu lu dilala kalande adabu dorondeka iko kitabu kala ni mogo yo kit kalande yo kitabu kala mo korto yo muraja ku kala ni ala farali kay dusuku nyana ibi yere majigi ibi adabuta
ibe adabuta ni ye kalanden chama abe jamana kononde la ko ni ye fawjani ka kuma bila ube ye fawjani ka sebeli do bila ube ye bombaji ka kuma do beriya ka sebeli do bila ale beta yere ka arabu kando sabaka doro konte ni yoro mina karamoye ube karamoye ni yoro fo kaba ko do la hawla wala quwwata illa billah hada madin kelen kele yere qadara do hada madin ki yere qadara do de aw ma fo bombaji nono buno semino nono albani amma fo masumu de mo tangale wunte de mi anka wakati labai na jinya fantanani doni ke baga beye seriya ke nono nyede doni sabatilen de bubolon mustahidiru de arrasiquna fil ilm ulama rabbani har shehu ya minya abdul musa abadi ayode fo ka kitabu de kuna ko buno semino ulama rabbani mo min be nunun ka kuma sagin eti yere khadara do yede munu nyiw sije depuis ube kuma la degela uya beke kalande ku sije sambi segin sambi kononto ite foi la kalani kitabute bara wore situla bune useminu ka kalande uya fo bombaju ka kalande uya fo jinya baro madele ka milite bi duru tinya ala ukanyana ma yakunona la hari nu be voyage avion la mobile ro kalandaw ni kalmu de bu no fe nu ka kuma bebe sabe kuma lankulunte fo hari nu ye nyinin kali jabi sani kan nyinin kali wore poese nguna neunte sigi jikiru astaghfirullah fo aw de be wuli doro ni wulu kuma na doro abe ewa kuranka ka kuma kate nu lu ewa ka sebeli do bilara dero abe sebeli do bilate ka sura ye kalanden fitinu de hari wulu ka kalande te awye o yede kalande munun be ninke demisenu munun be ninke kitabu munun dilala kalande ka adabu kama uman nunun kala ma wulu de kala kitabu munun dilala adabu min kanka soro kalande ma wulu de makala hiliyatu talib ilmi bunu semunu ya sarahu yere adabu ta'alim wal muta'allim o ye kitabu de abe do e wakalande doni nyini na jogo munun kanka soroila kitabu ilmu li bunu semin a kitabu kacha an kan nunun kala an kan nunun muraja lebe wo shamin fo an kan nunun kala an kan nunun muraja ni nye jolina sabana nani na an kan ba jinyala mo ma fo ikani ka wajibi nyini de men ni eko eye sunna mo de jinya nata be ela nafulu kanu be ela nafulu kanu ni nata bila aw yoro dole te se katile yoro dole ka kuma se te katile yoro do te se ka ke ala kama koy ni imamu na nawawi nunun fule ala ye barika do ka kitabu la kayri yadi min fule ni do seminu ko ale yere ya nata ala ka kitabu di alema ni barika be do kitabu min na komi imamu na nawawi kayri yadu salihina ako be munyira ni nyetta man sede ko adusukun kala sira ni dusukun kala sira la de be barika do ka kuma wala ku jensew ani ni banna jiyama imamu na nawawi fule ka to demisare asiye joliye ni togo banni ni doni banni ni kitabu sarhu bayum fule sambi nani ni duru no na yode bado imamu na nawawi rahimahullah ka to demisare dimisari iride imamu na nawawi tontadu ko passe dimisari ko fantan chaman de tumbe ni nagu foro bu bolo tumami masaka usigira uyen nagu foro be mina kudo masaka kontula ko ale be sira kanata wali tadu dimisari rida tadu ada kono aye fengo fenke imamu na nawawi fulana masake bu sara minna ni aka gardien ni imamu na nawawi ka sarana na ba fo ya tilafanta woni nyonje atadu abatum be gese de parta na ye min parta ka fera wori abachi ama be balode la me dom min balima masake de sondo ta ko abake jamana kono ama atenya ama de sonyana matani islamiyata population seira doni ke ba be makelenkele ko ka kuma masake fa ba fe ka de sominta amanyi de shi de sarakate usera imamu na nawawi ma ka nya foye aye letri sebe
ka ci masake ma tuma masake ye letiri kala aka kuma foro kera min ye ko nin ka sara a y'a tigɛ gardiɲɛw ko nin tɛ ka sara in minɛ koyi a ko a t'a minɛ ko a ko a b'a kɛ cogo di a ko n'an da taara a b'a fɔ an k'a di fantanw ma a y'a kunbiri wa ko n tun ye ko min n ta n y'a bila i sira na ala ɲɛ e dusukun kalasilen don e y'i mere majigi i ka kuma bɛ minɛ o n'i y'a ye hara nan kama se ko bɛ nin cogo la aw b'a fɔ k'aw kumana foyi ma sɛgɛ fila o la u b'aw dɔn i bɛ aw dɔn diɲɛ kanu min b'aw la nafolo kanu min b'aw la aw yɛrɛ bɛ min na jamana kɔnɔ olu bɛ aw dɔn n ko de y'a to ale Hasan Basari ye don dɔ la a taara faama dɔ fɛ ka waaju a bɔtɔ kalanbagaw dɔɔnikɛbagaw ye faama da fadenw a biro da fadenw a ko a ko kalanbagaw a ko a ye cari a ka bɔ faamaw da la a ko min bɛ faamaw bolo aw y'a nata da o kan o kɛra sababu min b'aw bolo faamaw banna la donc an bɛ min fɔ ka surunya bɛ komi an ka wagati a sera ala y'an garijɛgɛ don min na an k'an janto an yɛrɛ la sunna denmisɛnninw salafiya denmisɛnninw n'an ye nin jogo ninnu ta an kalanna ka kalan faamu an kana kɔrɔtɔ an ka kala toujours an ka kitabuw lajɛ an ka akida kala ɲɛma an ka dusukun kalasi an ka kɛ yɛrɛmajigibagaw ye an ka ban nin diɲɛ ma an ka kɛ welelikɛla ye ka taa ala de ma mɔgɔ si kana kɛ welelikɛla ye ka t'i yɛrɛ ma ni ninnu kɛra an ye ninnu faamu ninnu kɛra jamana kɔnɔ wallahi nin salafiya bɛ faamu ni ala sɔnna a bɛ faamu a bɛ jɛnsɛn tiɲɛ ye min ye delila fɔra hadisa la fɔra kuranɛ la Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah y'o de fɔ a ko delila sahale ani hakili sahale hakili min bana t'a la darura wɛrɛ t'a la wujura t'a la k'olu tɛ ɲɔgɔn bila o ni delila sahalen fɔra a fɔra hakilima ye mɔgɔ min ka hakili sahalen don bana t'a ka hakili la delila sahalen ni hakilina sahalen tɛ ɲɔgɔn bila abada n'i y'a ye delila sahalen fɔra mɔgɔ o mɔgɔ ye a ka hakili ma ta bana b'a ka hakili de la laɲini jugu de b'a tigi la hakilina jugu de b'a tigi la o de y'a to a ma se ka tiɲɛ ye mais tiɲɛ fɔra wa delila sahalen fɔra wa ani hakilina ɲuman ni hakili min b'a cogo la n'a sahalen u tɛ ɲɔgɔn bila ala ka hakili ɲuman dama subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk min ɲini